bon ne le do ado ata kale ka sisa mena ta ci do la giga da kale ka musu we mu nyamo go dia da moto yefe dangate e fo do so sare so buter manali ko ni na fa ko ha ba kara de la ni da ni mutu do fe ha fa bi ka mutu la dangate barka bani ni amele iba ibo e makali di tanti mode wallahi bosu ka dangate ya didu inna ka muje ha batra de digi ta ko boso ni ya nyam gote fara guru de de ne trate woni be e tashi dangate na ni ko guru boso le ngoro ne no moto ibo no mi jadi me de fara hawa na boya la sabara be min tete hawa ne mun kana da ni ne ma fiyengi ko muso dengi kana wole kana ngaso ya ay mun ngatu ni ya be buso bay alam ne ka buso la kana ge aka dana je de chale ni ta kanya mo diana de ifena la sabal sa bozo dem sen ay mun ke nga ka faranga muto la aba tamuna oni bozo e ka muto be mitela abi fegana na uji ma ka ne teni mo wala war ko man ne de ni ta fu war diana ka biyo di wul fore nyebe na ni tele ka jibo to ko de muto mo mi kunji ni bozo na ne kuma ta ka pare ka muto la kan do se ka dala afoyele e pardon fere mobilisana e de bala ko de ko fadam yo ko mi batra ma fa sa fa be la wa ni ko mo bali ko so fe fugar deo ne nda so halal la na bi mo ta do ni yere gi joli so bi jadi me de fara ku juta ka boko su ya mo ko ti hanga bozo ne ni famba ja isibile me awo tanti bozo ni be mi fiena fara dumiya ana bulu fena dumiya e fata koro kene aleni itika fara dumiya la ka wari ki fadenia e be dina ne fagan fukashi ni bala dumiya be ka mana kan fofo abe bozo sababu yare ni wulla ka barake ka dusuta wallahi dumiya ta da se ko fe mata e ma be ka nene mi yere fo ni ko muso dene ni dumiya ye nene bi na fo ay nene nene bozo itala je ki miri doni ka wuli ka doki yere ikisema mana ko na fa foshi dola tanti ni ya kuma bela jalen nala sona ma nere bozo kan ga ke tugumna ne ba don nefsi ka min fiyana ore dumiya e fatore isemo ana bulu fonsena meso go dorone fi nebe na folo imiri kanya war ko inflen ne dimi ta kono dimi ne do nere bozo kan ni ko ne tugumna nere ba do ne be je fron fo ga ngolo sambe pour que ne ga se kan na folo soro ka mone bon kabla la ka mone bon yere la ne ko ne bo ke ne fene nga de soneta Salam alaikum karamɔgɔ. N'a fɔ e ye dunan ye yan o de la depuis bi dugu jɛra n'a filɛliw y'a yira n'a k'a fɔ ko n famana kuma dɔ mɛnli ma ko n bɛ n'a mɛn bi. Ne m'o faamu. Salam alaikum n'i y'a fila fɔ yan i bɛ kɛ ka ne ka sɔnnifɛnw sɔn. N jo t'a la yafa n ma. O kuma Sitanabugu dugutigi ni ce. Ne ye ne seri mɛn bi
e dunan ne sitane bugu dugutigi fɛ yen ni e y'i nakun fɔ ne ye yan o b'a yira ne tɛ fɛn dɔn. Ne nakun ye jumɛn? Balimakɛ e ka ko in ka gɛlɛn kojugu. Ne m'o faamu. Nakun kelen pe dɔrɔn de bɛ na o ye nafolo ko dɔrɔn de. Ne dun y'a mɛn k'e bɛ nafolo karaba ka di buna hadamaden ma suko ni dugusajɛ cɛ. Nafolo bɛ bɔgɔ la o nka fɛn baw de bɛ i n'i ka nafolo sɔrɔli ni ɲɔgɔn cɛ. Fɛn baw wa? Fɛn jugu min b'i ni nafolo sɔrɔli ni ɲɔgɔn cɛ ne tɛ kaba foyi ma. An b'o fɛn ninnu faga n'o wolola mun na an b'o fɔ ɲɔgɔn ye. Lazoa, ça va? Ça va. Tout calme. Calme. Voilà. Et moi, t'as mis? Mais là, t'as posé tes. Qu'on pose le fil, la joie. Ça va dire, il y a un date de mana. Amena Forana qui nous pose au mignon en fait. Nous sommes dans la ville d'Arala. Et vous avez mis. Qu'on nous pose au mignon en fait. Dieu a fait la qu'on nous pose au mignon en fait. Et à une en fait. Quand on a ça à du Takasi, ne doit être le projet d'Oni. Aha! Et projet d'Oni. Petit nez, mais comment il va essayer de faire un sac? Alors, donna Jaro la coffee. Nyama ku moto do tarayno. Ka to bola. Wallahi ni minana mi koina. Ne kon baba ti boge palangono. Al ne ti tifle. Wa mo ko ko tala. Quand on va biscuit. Et il y a un moto chien. L'apparence c'est trop. Quand on va mener à tout le monde. Fao Fabida. Wallahi Abibla. Diema niche bade na ima sigata tuko mosiko fo ni kamera ni lakasai fente mo mo bolo yere tigenje Ko fenta
fɔlɔ de wa ale de y'a yɛrɛ kɛ fantan ya o ma o a delila ka na e sigilen sɔrɔ k'e ka wari dɔ d'ale ma k'ale mago b'a la hali ni fa wulila la a tɛ sɔn a tɛ bɔ a la yɛrɛ ɔ bon i b'i bɔ cɛ nin na a tɛ fɛn ɲini dɛ a bɛ k'a ɲini de yan wa i sen tɛ cun a ka yɔrɔ la bi bolo ne kɔni bɛ taa wa an taatɔ filɛ nin ye lafiya wallahi siban kɔnɔ o tɛ ladilikan mɛn n dɔgɔnin i dugu b'i ɲɛ koyi jakuru ani jase foroko 2 ani bala ta sira ɲuman fɛ I ka segin ŋaya fɛ sira dɔnbaliya tɛ maɲumanifin ani maɲumanijɛ kɔlɔnjugu jiri pelengana maa ɲuman tanu nasiji bɔ o kana ɲɔgulɔ bɔ sa ji bɛɛ n'a min ba selideni ba fa o kana wulifa sa sogo bɛɛ n'a dun ba an balimakɛ sera yan nɔ fɛnjugu fɛn fɛn b'a ni nafolo sɔrɔ ni ɲɔgɔn cɛ olu bɛɛ lajɛlen si ka latunu n balimakɛ e ka nafolotigiya a sirilen bɛ fɛn kelen de la fɛn kelen o ye fɛn sugu jumɛn I bɛ muso ɲini fatɔ kene karaba fatɔ I bɛ fatɔmuso de ɲini ka ja fɛ n'i jɛra fɛ o t'a bannen ye dɛ kafoɲɔgɔnya kɔfɛ lawaji min bɛ bɔ a la I bɛ nali o ye ne fɛ yen n bɛ baara kɛ ka d'i ma diɲɛ bɛɛ b'i tɔgɔ fɔ wa farafinna bɛɛ maa t'i da nafoloko la n'a ma kɛ ne sitanɛ ne kɛnɛ karaba n bɛ taa n ba ɲininka n'o y'a sɔrɔ n y'a di donc fo ne ka jɛ fatɔmuso de fɛ pour que ne ka se ka nafolo sɔrɔ mais kene karaba ne bɛna o fatɔmuso bɔ I bɛ don dugu kɔnɔ I b'i ɲɛmada I bɛ yɔrɔw lajɛ maaw senna ka suma yɔrɔ min ɲɛ bɛ dɔ la I ka sira kan ye I ka sababu b'a bolo sɛfan min filɛ I bolo I b'i jija n'i jɛra fatɔmuso fɛ waati min na I bɛ sɛfan in bila lawaji la I bɛ sɔrɔ k'a dun
Ibinya konina. Abi kisi nya jugu. Ani malo chamama. Sera nya kwa la siga. Ape ube atobla. Ni klala kafunyoya la. Ibinya kwa tola. Ibisegata. Nga ni nyina na ijujonko. Labanko bi kamanaka. Ese n'était senga ta so karamɔgɔ ye fɛn mun di ne ma ne ka yala n'a dugu kɔnɔ siɲɛ kelen ne yɛrɛ bolo fɛnɛ bɛ sɔn ka kɛ meilleure solution dɔ ye.